Se yawa. Mante. Se. Ima sigi don tare join. Ne ta ke ta muso ya. Oh, lajila. Urke ne ta? Aw. Uba munyi soro. Mune bone biniga. Ike fasa tugo laje. Ha? Ebe furu wati mina kana sisana. Eki miri furu wati la ban. Ebe furu wati mina chéu de tun be boli no fe kare kono. Tellement que i tun kaɲi. Mais ke bilama lajɛ. Kuma keta tɛ dumuni di ma. Est-ce que e bɛ dumuni sɔrɔ keta fɛ? Han? N bɛ min f'i ɲɛna. I tulo dayɛlɛ i ka n lamɛn. I y'a mɛn a? I ka kan ka min de kɛ sisan, e ni nin de man kan. E ɲɔgɔnna muso ɲuman ni waritigiw de kan kan. Hali k'i furu sagabɔ keta kun ka taa furu waritigi dɔ ma. O ka fisa ni nin lanɔgɔli ye. Han? E k'e lajɛ. N'i ka kuma mɛn Yakuba. N y'a faamu. N ka kan ka mun kɛ? N b'a dɔn. Ne bɛ taa. Ok, n y'a faamuya. Fantanfɛ furu kɔni bɛ tan. Ni furula fantan ma dɔrɔn a tɛ se ka dumuni ɲuman d'i ma. Gafu. Ah, Na. Asajo. Fiɲɛ Sadio. Gafu ne ko mun de bɛ yen nɔ? Ni ne ye bila n ka ci la, e tɛ sɔn ka ne ka ci kɛ. Han? Ne ko i ma k'i ka to ka n ka sokɔnɔna furan ka jɔsi bi i ma sɔn k'o kɛ yɔrɔ. Ne ka fini nɔgɔ min bɛ so kɔnɔ ne ko i k'a ta ka ko minɛ i m'a ta ka ko. Sajo ko ne man kɛnɛ de. E ma ɲɛnɛ de. Yɔrɔ ni kalo sara e ka wari ditɔ la yɔrɔ wari bɛ bana de. E Sajo wari ni banako bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Sira la an b'i sara de. I bɛ sara cogo min na i bɛ baara kɛ ten i bɛ bana bila de. Bon Sajo ne kɔni tɛna se ka fini ko ka sɔrɔ ne kɔni ma nɔgɔya. E tɛ se ka fini ko. Se ka fini ko ka sɔrɔ ne kɔni ma nɔgɔya. A banna sa o patɔrɔn yɛrɛ fila ye. Gafu i bɛ n ka fini ko bi wa i b'a ko sini. I mago t'i ka bana la dɛ. I sigi i bɛ k'a faamuya. N bɛ ka kuma min fɛ i bɛ k'a faamuya bamanankan min fɛ i bɛ k'a faamuya. N ma n ka fini ko. N bɛ ko yɛrɛ la n bɛ ka jan jinɛ jɔ ye. Sajo ne kɔni tɛ bana la dɛ. Ne kɔni tɛna se ka fini ko ne tatɔla don tan tɛ ne ka ci kɔnɔ. Mais mama de bɛ ka n pɛtɛ. Ne bɛ ka Gafu ɲɛdɔn mama de don mais n b'a bila. N'Ala sɔnna ma. A kɛra cogo di Sadio? Papa Gafu tɛ a ko Gafu ka n ka fini ko Gafu b'i ban. K'i ban wa? Awɔ. Gafu, Ah tonton. tɛmɛ se i kana fini nɔgɔ ta i ka taa ko. Tonton ko ne man kɛnɛ de. E man kɛnɛ cogo jumɛn na? Ne b'a fɔ ko hali n'i bɛ san n'i bɛ baara kɛ wa? Ne bɛ wari d'e ma e b'a fɔ k'e man kɛnɛ wa? Han? I tɛ teliya. Hali n'i bɛ san i bɛ fini ninnu ko. Donc ne bɛ tila ka wari d'e ma e teliya k'a fɔ k'e man kɛnɛ wa? Hali fa de tɛ se ka wari. Kana n ka porte carré. A pɔtɔlen lajɛ. N'a ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i b'a fɔ n ɲɛna. Awɔ papa n y'a mɛn. K'e t'a ko wa? K'a ko fo ka kobali ɲɛ bɔ a nɔfɛ. Ne y'o de f'i ye sa. E ni ne fila du kɔnɔ. Han? E b'a faamuya nin bɛɛ kɔfɛ. Mama de bɛ k'i jama o. O de bɛ ka e ɲɛdon ne la. I ta ɲɛ b'i yɛrɛ. Ni n ka fini ma jɛ i b'a dɔn mun b'a la. Jugu sago in lajɛ.
Adamu, Namba a kɛra cogo di? ba hali ni ne sara bi a bɛɛ ka kan ne ma. E t'a kalama ko ɲɛnamaya in nege bɔra ne la o. K'a sabu kɛ ba ne ye denmisɛnnin de. Denmisɛnnin kan ka denmisɛnninya jabo kulonkɛ ani kulonkɛminɛnin caman na. Ba ne lajɛ ni ne bɔra kɛlɛ ma n man ka go mɔgɔw ye. Terimuso tɛ n na, kulonkɛbaga tɛ ne bolo. N mana gɛrɛ mun na o bɛ ɲugun na o bɛ n gɛn ka bɔ a kɛrɛfɛ. Ba ne bɛ mun kɛ? A ye fantan ye. Se tɛ ye, se tɛ n ma ye. Depuis ne wolola fo ka n'a se bi ma ne ni mɔgɔ ma kɛ kelen fɔlɔ. Ne mana bɔ mɔgɔ si tɛ ne jate. N mana gɛrɛ mun na o bɛ wuli ka bɔ n kɔrɔ. I n'a fɔ ne ye ɲugutɔ fɛn dɔ de ba. O kama ne tɛ fɛ ka ɲɛnamaya in kɛ tuguni. Ɲɛnamaya in nege bɔra ne la. Adamu, a da Ala kan. Fɛn min ka di Ala ye, Ala b'o de kɛ. Masa Jarakɛ Bali de don. Ne yɛrɛ filɛ cogo min na, ne kun tɛ tan nɔ. Ala ye yɛlɛma masa ye. N'i y'a ye bi ko fantanya bɛ ne la, ne bɛ jigin mɔgɔ la. Nin bɛ Ala ka ko nɔ ye. Hakili tigɛ. A mana kɛ cogo o cogo, don dɔ nin bɛ ban. I y'a faamu? Yan tɛ denmisɛnnin sigiyɔrɔ ye. I bɛ se ka taa. I y'a faamu? Kana kasi kɛ nin ko in na. A bɛ ban y'a mɛn. Taa. E Masa Jarakɛ Bali, e tɛ jalaki. Ni e ye mun kɛ, o de ka ɲi. Nka an y'an ka fantanya, an y'a yira e masa la. E de bɛ finman ka jɛman ye, kɛ jɛman ka finman ye. An y'an ka fantanya, an y'a d'i ma. Baba, hakɛto t'a la ne mago kun b'i la. N bɛ k'i lamɛn. Baba ne ko ko n mago b'i la. Komi Ala ye yɛlɛmali kɛ hɛrɛ ni baden na sisan nɔ. Ko yɛlɛmali kow nɔgɔyara. Ne kun bɛ fɛ ka taa tile 2 k'an ka so ka segin. A ma kɛ baasi ye. Tɛnɛ. Ne ko fa de bɛ ka wuli la de wa Minɛnkara de bɛ ka wuli la? Ne ka tile 2 di e ma, e ka t'o kɛ aw ka so. Ne b'o kɛ mun de kama sisan? I kelen bɛ ka ne ka nafolo de cɛ k'o k'i kunna. I bɛna t'o di somɔgɔw ma, o tɛ wa? Tiɲɛ yɛrɛ la n tɛna sɔn o ma cogo si la Tɛnɛ. N b'a dɔn n'i bɛ ka ne faamuya. I filɛ ka ɲa kosɛbɛ. Paseke e bɛ ka waleya min kɛ nin, i bɛ ka don i den fana na. Tiɲɛ tɛ? O bannen bɛ ne kunna ma bi. E fana bɛ k'o waleya daminɛ. Ne de b'a bɔ n yɛrɛ la i ka t'i ka so de wa e b'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ taa aw ka so. I kelen bɛ ka n ka nafolo cɛ k'o k'i kunna. I bɛ taa n'o sisan. A bɛ taa ne tɔgɔ tiɲɛ yen nɔ. N'o nafolo ye. Tiɲɛ tɛ wa? Ni i somɔgɔw ɲɛnafin b'i la, i fa n'i ba,
Ni ɲɛnafin b'i la i b'a fɔ ɲɛna n bɛ wari d'u ma u bɛ mobili ta u bɛ na ne ka so i b'u ɲɛnafin b'i la i y'a mɛn Tiɲɛ yɛrɛ la dansago wale tigi ne bɛ taa bɔ n fa ni ba la n'olu ɲɛnafin bɛ ne la ne k'o fɔ e ɲɛna e bɛ pase ci olu ma olu de bɛ wuli ka na e ka so e si so kɔnɔ e ka so e ka du kɔnɔ i y'o kunnaja bɔ min e ye jɔn ye ko bɛ kɛ e ye ala m'o kunnaja d'i ma fɔlɔ wa e ka nafolo tɛ yan e ka nafolo de ka nafolo tɛ ni e y'a sɔrɔ anw balolen don ni e ye ne balolen don ka tugu ne kɔ i ma ne su i ma tugu ne su kɔ i ye ne balolen ɲuman ne ka tugu ne kɔ nafolo ko anw mago t'i ka nafolo la ko ne mago t'a la cogo min ne somɔgɔw mago t'a la ten eseke e kulo bɛ ne la i ka nafolo n'a ka di ye a cɛ ka taa kɛ ɲama na anw ka foyi foyi t'a la kabiri ɲɛma su a bɛ ci bɔ kabako tɛ o ɲɛ wɛrɛ o tɛ ɲɛ ngo dɛ ala ne fa kabiri san mana kɔlɔnda ɲiginnen don o dugu foro b'a kɔlɔnda ye o tɔ ka kɔlɔnda ye ne yɛrɛ hakili la dɛ n k'i bɛ ka mɔgɔ sɛbɛ kuma fɔ ne ɲɛna ne taara n k'i bɛ ka nin fɔ dɔ ne ka taa n ka baara la dɛ a tɛ tɛmɛ ala ni kira ta kan mɔgɔ yɛrɛ de tɔɔrɔla nin furu in na walahi cɛ wili o wili wariko kuma de b'a da kɔnɔ wa ne somɔgɔw ka fantanya a taali tamakiya fɔli la ne bɛ a ɲini ala fɛ halisa ala ka hakili ɲuman di cɛ in ma fo ka nimisa n ka kuma fɔlen na mɔgɔ yɛrɛ de tɛ se ka don n ka yɔrɔ kɔnɔ ni jimɔgɔ ni yɔrɔ pɔtɔlen lajɛ ba ye hali sini da yɔrɔ tɛ Keta Denmuso ko Keta fana wa a tɛ se ka fɔ ma tɔn dɔn k'a fɔ mun tɔn dɔn ne na kun t'o ye ne na kun ye min ye n bɛn'o don i kulo la sisan i bɛ kangari da i muso worokiya ye a tagali badenw an fɛ yen nɔ a k'a dabila ale de bɛna kɛ sababu ye ka don ne ba ni ne fa ɲɔgɔn cɛla la ka bɛnbaliya don u ɲɔgɔn cɛla la i fɛ o ka ɲi nɔ i sigilen bɛ nantankuluya la i tɛ ka se ka foyi k'i yɛrɛ ko bana o tuma bana fɔla e la wa i tɛ wuli k'i dubure i yɛrɛ ye aw ka kolokolo dabila waritigiw la n'a y'a dɔn wari bɛ mɔgɔ min kun a bɛ taa ka taa o kolokolo la u ka wari kama nata badenya la i bɛ kangari da i denkɛ seru fana hali ni kɔrɔkɛ tɛ ka se ka don ne fa ɲɛna o fɛ ala ni i denkɛ seru kama kangari da yɛrɛ u k'an ka so kɛ sans interdit u kana don an fɛ yen nɔ dɛ. Denmuso sabali kɔrɔ ka ɲi dɛ mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la i kan k'i tɔ to ka bɔ i fɛ yen ka na dɔ ka fɔ n fɛ yan ko n denkɛ ye ko dɔ kɛ a ye sabali sa mɔgɔ i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn tiɲɛ don fɛn tɛ ne kun nka ala bɛ a ma se e kana ne dɔgɔya tan nɔ ne den kan ka bɛn i ma kana to ka nin kɛ n b'i deli a to ta i bɛ se ka taa ni n denkɛ nana n bɛ kuma ye n'ala sɔnna ma a tɛ se aw fɛ bilen. I denmuso tɛ ye dɛ i tɛ n dɔn t'i dɔn i y'a mɛn i b'i kangari da i denkɛ o de b'i kunna jɛ dɛ sɔn nin ye ne ta ye ni ye ne fa t'a nɛnɛ fo k'i sa i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fila e k'u lajɛ ba lakasakɔrɔ a jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ a ka du kɔnɔ. ni cɛ ni baraji ala k'i sara. Janti dɔn ka ban nin bɛɛ b'a kɔnɔna na. Papa, yɔrɔ ne sigalenba de don kuzɛn la kuzɛn ni awa ne kuma dɔ wɛrɛ fɔ papa ni awa kɔnɔma don siga fosi t'a la kuzɛn den don a sase papa ne bɛ ka kuzɛn ni awa ye sisan kabako de don olu bɛ to ka ciw la
u tɛgɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ ko papa a tɛ se ka ɲɛfɔ fo kusen b'a tɛgɛ da awa kana walayi papa Information direct. Info matin. N'ale ma information di dɔrɔn maliyɛn si tɛ renseigné. Ne ko i ka nafigi i bɛ mun de sɔrɔ a la dɛ a bɛ nafa jumɛn de ɲɛ i ye? Ne ma kangari da e k'i da baara in to wa? Ne ma kangari da e ya? Cousin ye kɔnɔ da gafu la o. Cousin ma kɔnɔ da gafu la. Ne ko i nɔrɔ k'u walidi la a ka kɔnɔ ko la dɛ. A tɛ tɛmɛ Ala ni kira ta kan. A b'i ni mun de cɛ? N'a ye kɔnɔ ta cousin fɛ o tuma cousin tinɛ don wa? Muso tɛ ya? Cousin tinɛ de don muso tɛ ya? I t'i daminɛ ka bɔ a kunna de ya? E de ti k'a bɛɛ kolokolo wa? Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ni cousin kɛra k'a kɔnɔ da Awa la ni cousin dɔ kɛra Awa ka kɔnɔko la e kɛnɛ cousin aw bɛɛ b'aw yɛrɛ ye a den ti wolo ne fɛ Awa et puis aw t'a kɛnɛ ma. I tulo b'a la? E bɛ n'i jɔ ka pɛrɛn-pɛrɛn Sadio kunna info ma kɛ a bɛ tan a bɛ tan e ti k'a bɛɛ kolokolo yan nɔ wa? Sadio mun de kɛ? Sadio ma foyi kɛ a ye min ye de a y'o de fɔ. Awɔ papa ne y'a wele. Wallahi Sadio ni e ma sabali e mana furu ka taa du o du kɔnɔ o le k'e ka kɛ miseli ye k'u kala kɛ e bɛ kɛ lamu yɛrɛ tɛ e bɛ kɛ bese de k'olu cɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na n'a figiya y'a sababu ye e ta ni kati fili ye wallahi e y'u ka warabani ɲini fɔlɔfɔlɔ waraba in e y'o de ye n'a figiya juguya kojugu ye golo la. Kɛnɛ daale i bɛ k'a ladimi wuli ka bɔ kɛnɛ ma wuli. Maso bɛɛ la tamaso bɛɛ la e k'a sigi n'a kɛ. Ka ɲa n yɛrɛ ma wala. Mama papa o ma yɛrɛ se finɛsi la dɛ e ma finɛsi tigɛ cogo ye de. Papa tɛ finɛsi tɛ yan. A bɛ k'i bagabaga de. Ne bagabaga nin tɛ ka ne. Mais ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn de kɛ mama na ne ka kuma mama bɛ ne tɔgɔ a di mɔgɔw ma di. N'a kuma minnu fɔ e tɛ sɔn k'a don i da fɛ o de kama. Ne y'a ye ne tun y'a ye ne b'a fɔ dɛ yala ka na kɛ ko dɔ ye. Cousin ne joli ma k'a ɲɛna da de fɛ mais n bɛna solution ɲini ale ta la. Solution ɲini sinon gafu. Kɔkɛ wari di an bɛna taa sugu la. Ami e yɛrɛ kɔni m'a bɛɛ kalama a ma se ne ka fɛn f'u ye dɛ e kɔni m'a kalama wari tɛ ne bolo n m'a d'i ma. Kɔkɛ wari t'e bolo nin y'a tile joli an tɛ ka tobili kɛ tobili fitinin min yɛrɛ bɛ ka kɛ n bɛ ka bɔ ka taa ɲɛɲini walasa n bɛ se ka purutitani dɔ sɔrɔ ka se ka na tobili kɛ k'a di n denw ma e bɛ n'i sigi ko wari tɛ e bolo a wari t'e bolo ne yɛrɛ fana b'a kɛ cogo di a tɛ ne yɛrɛ fana bolo. Ami e furucɛ de ne e kan ka ne sutura dɛ taa dugu kɔnɔ i ka taa finiko sara dɔ kɛ walasa n bɛ se ka denmisɛnninw balo cogo min na. Ne ka taa finiko sarala kɛ e yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka taa malifuruya kɛ yan. Ami e b'a dɔn n'a sɔrɔ ne bɛ se k'o kɛ a ma se e ka fɛn fɔ ne ye ne ma ŋɛnɛ de ne b'a kɛ kɔrɔ e bɛ fɛn fɔ ne ye sabali sa. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn Kɔkɛ ne tatɔ filɛ yanni n ka segin o y'a sɔrɔ wari na. Sabali kɔrɔ ka ɲi i y'a mɛn. Ne tɛna se ka denmisɛnninw balo ka tila k'e cɛkɔrɔbatɔ fana balo n bɛna mun f'i ɲɛna yanni n ka taa ka na o y'a sɔrɔ i ye wari bila n ye. Sabali ko ye n to sutura la o de ka ɲi. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn n tatɔ filɛ yanni n ka segin ka na n kana nasɔngɔ sɔrɔ n ye. Allah masa jalaki bali i tɛ ne keyita dɛmɛ walasa ne bɛ se ka denbaya balo cogo min na a gɛlɛyala dɛ.
N y'a to yen ma. N denmuso i fa bɛ yan. I cɛkɔrɔba tɔ mina mɔgɔ jɔlen sa hali i tɛ se ka mɔgɔ fo. N denmuso o ye bi ta ya. E bɛ ka ɲinɛ n ko tɔnɔ Yakuba de don i fa terikɛ. Tɔnɔ Yakuba ko t'a la ko n'i nana mɔgɔ sɔrɔ i kan ka mɔgɔ fo de. Hey, e nakun tɛ dɔwɛrɛ y'an fɛ yen nɔ, e nakun ye kɔkɔya de y'an fɛ yen nɔ. Paseke i b'a dɔn n'i m'i kolokolo papa la, i tɛ wari sɔrɔ k'a bila i kun. O de ye nakun y'an fɛ yen nɔ. Ala ka sakɔrɔ bilali. Yɛrɛ i bɛ ka dɛ. Ni bɛ ka i tɛ n dilan. I fa bɛ yan. I tɛ don i ka taa lajɛ. Nantan kulon. Antle. Nuraya, Awa, an meme. an fetene. Bashi lawan. Ba fetene. Sai. Tantana ko nan duguni. Awa, e tɛ ciden ya. T'a fɔ tɛnɛ ɲɛna ko ne natalen t'a la. E tani wuriya. Sabali. Kana tantene filɛ. Tantene to mɔgɔ jugu ye. N'a sɔrɔ tantene mɔgɔ jugu ye, ne filɛ ka ɲamasen min se tantene fɛ yen nɔ, ne kun t'a kɛ. Wa n'i ma taa ka bɔ yan, ni ne cɛ nan'i sɔrɔ yan, a ma nɔgɔ e ma dɛ. Tani wuriya, n y'a mɛn. Ne taara. Edeno, ne mago b'i la. Awɔ. E ko ko mun? Ne ko, wo Deno. E de ɲɔgɔn de ye ne ya. Deno, e ye denni de. Awɔ. Danga, o caman de b'e kɔ. Yafa tɛ se ka kɛ minnu ma. K'i fa n'i ba to so kɔnɔ ka bɔ k'i b'a dɔn ko se b'i ye ka bɔ k'i bɛ taa ne fa n'i ba dɔgɔya dugu wɛrɛ la. O ye ne de ye. Kana jɔ ne la dɛ. Ne ni n ka denmisɛnninya a tɛ kɛ ne la dɛ. Awɔ kɛ, ni dɔw kɛra kelen ye, tɛgɛw tɛ kɛ kelen ye. I ye kuma min fɔ, i bɛ se ka sigi n k'a mɛn wa? Deno, hali sini Deno. Aram, e ne kɛra filɛ. E ne kɛra filɛ. E ne kɛra filɛ. Un poli. Mais a tɛ ne cɛ, a bɛ ne n'i faw de cɛ. Un poli. Ne bɛ f'i ye walahi ne tɛ f'i ye. I b'a fɔ k'i y'a yira ne la ko sen jɔra o bolo ne tɛ yafa i ma Ala kana yafa i ma. Hali sini Deno. Tani wuriya ma sɔn ka dumuni minɛ dɛ. Wa a bɛ n'a fɔ a diminiba de don paseke a ye kuma caman fɔ ne yɛrɛ tɛ se ka segin mun ma. A dun kɛra cogo. A kɔni diminen don dɛ. Ayiwa, problème t'a la. Dumuni sigi so kɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛ taa woro k'a fɛ yen sisan nin ko in ni bila ka suma tɛ bɛn bilen. Ka segin ni ɲuman. Amin.
Anla. Anla. Inshallah. Se somɔgɔw kɛ Nose. baasi tɛ yen nɔ nse Urega a dun kɛmɛ de i tɛ ka kuma n fɛ dɛ Urega e ye ko dɔ kɛ bi min ma diya ne ye dɛ ne ye dumuni di n ka baarakɛla ma ka na di e ma e tilara ka ne ka dumuni na segin ka taga Tɛnɛ, naamu ne ka e ka dumuni na. Bari sabula, malo ma ɲi hɔrɔn ma. E ye ne nɛgɛ nɛgɛ ka taa ni ne ye ka so. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'i n'i cɛ bɛnbaga nu. Kuma foyi tɛ yen, e cɛ ma mun fɔ ne ma. Dɔgɔyali foyi tɛ yen, e cɛ ma mun fɔ ne ma. Tɛnɛ, n b'a ɲini fɛ yɛrɛ de, i ka taa teri wɛrɛ ɲini i la, i ni mun bɛ se k'i ka hadamadenya kɛ. I ka ne bɔ a la. O bɛ diya n ye kojugu. Urekiya o ye bi ta kuma ye ne b'a dɔn i diminen don ne cɛ ye min kɛ o don i la Urekiya ni ne tɛnɛ se kun b'a la a kun ti kɛ bari sabu a ma min da e kan o de da ne tɛnɛ yɛrɛ kan mɛ ne b'ale ka bila de kɔnɔ ne ti se k'a fɔ ko n bɛ ale minɛ cogo dɔ la dɛ n b'ale koro ka don sagona da fɛ dɛ ni ne m'a kɛ la ka ban fo ne cɛ de y'a kɛ la e dun bɛ ne cɛ ta bolo dɔn i bɛ ne yɛrɛ mara cogo dɔ a bolo ne bolo e b'o faamuya de ne bɛ se k'e labɔ i ka so cogo di ka tila ka t'e di n cɛ ma ne cɛ k'e dɔgɔya i fana k'a jateminɛ dɛ ne m'i labɔ ka t'i d'a ma k'i dɔgɔya a yɛrɛ n'a hakilina de don nka komi adamaden ye fali fɛn ye setigi ye ala de fana ye ne yɛrɛ bɛ ka dugawu de kɛ ne cɛ in bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye bɛnkɛ ye n'ala sera ka limaniya min d'a ma ka yɛlɛma don a ka ɲɛnamaya la o de kun ka di ne yɛrɛ tɛnɛ ne ta ye min kɛ e yɛrɛ la ye ne tɔɔrɔ kojugu a ye ne tɔɔrɔ hali ka tɛmɛ e yɛrɛ kan Tɛnɛ, n y'a faamu, mɛ a ka di n ye i ka taa. Urekiya ne y'a dɔn i dusu bɔlen don bi i tɔɔrɔlen don bi mɛ ne ye min f'i ye kɔrɔlen o b'a nɔ la halisa ne tɛnɛ b'i ka bila la fo ka taa se wagati min ma wa ne ka so a b'i ka bila la fo ka taa min kɛ Urekiya wagati o wagati y'i ja don ka bɔ kɛ ne fɛ yen nɔ cogo min ka di i ye basima foyi t'a la min kɛra a ɲɔgɔn wɛrɛ ti kɛ ni masa in ka jɛ ye ne bɛ na fɔlɔ E kuma se ka to ne k'a yɛlɛma. A banna ka ban wa? A bɛ ka taa min? N bɛna taa n'a ye ɲɛgɛn na de. Na ka taa bila kɛ. A kan yɛrɛ bɛ taa n'a ye wa? Aw ye ni ko ten. I fari don a ka fisa. Awɔ, a ka fisa yɛrɛ de. Ala ka lafiya kɛ. Amina. K'a ban pewu. Amina. A ye fari diya wa? Amina. Awa e bɛ sɛgɛn kojugu. E bɛ baara kɛ su fɛ, e bɛ baara kɛ tile fɛ. Waati dɔ lafiya de ka ɲi nɔ. A bɛ kɛ cogo di? Ne nakun ye baara in de ye koyi. N'a ma kɛ n tɛ se ka lafiya. Awa, n'i ko ten tɔ, a bɛ ɲɛnabɔ. Mɛ lafiya kɔni ka di. I k'i yɛrɛ lafiya waati dɔ, o fana b'a diya dɛ. N y'a mɛn. A ka ɲi, i bɛ se ka t'i ka baara la. Cousin, e dɔgɔmuso nalen filɛ an jɔlen sɔrɔ yan yɔrɔ la. A bɛna taa kuma dɔ fɔ ba ɲɛna so kɔnɔ b'a fɔ a ɲɛna. Awa, o y'a kungo de. An ma kɛbali kɛ koyi, an ma foyi kɛ fɛnɛ. T'i ka baara la. N y'a mɛn. Ante. Asomɔgɔ. Tɔɔrɔ sɛ bɛnkɛ n nana i ka kangari da i denmuso ye debi ne Urekiya nana nin sigida in na
N ta ma se mɔgɔ si ma wa n tɛ fɛ fana mɔgɔ ta ka se ma. I denmuso taara a yɛrɛ di n denmuso ma k'a ci. A lajɛ fo k'a fari bɛɛ bana kangari da n'a ye n'a bolo sera a ma nin kɔfɛ tuguni a hakili tɛ fɛn o fɛn la a bɛ bɔ a la. Ayi o tɛ Sajo ye o mɔgɔ wɛrɛ de ye. Sajo Sajo. Papa. Na yan. E wo ne yan. Ko e ni ci yan. Papa. N y'a bugu. Papa a ye mun kɛ ka ne natɔ to ka ne dɔgɔya sira la i bɛ dɔgɔya ne na n fɔ ne tagama n'a kan i b'a fɔ bɛɛ bɛ tagama kɛ dɔrɔn ka cogo min na dɛ ni n tagama kan de. Awɔ fo k'i se i filan tɛ ne i tɛ se ka ne dɔgɔya o a tɛ ne n'i cɛ jamais. Tagama n'a kan. I m'a bugɔ kosɛbɛ o de kama a tagamana ka na fɔ yan nɔ ko i y'a bugɔ. Worokiya n'i b'i ka ko la n'i ma kun da ka bɔ ne kan n'i sera ne ka du kɔnɔ bilen ni ɲɔgɔnna ko la n bɛ kabako siri la n bɛ fɛn yir'e la fɛn min ka jan ni jinɛ jɔlen ye. N yɛrɛ t'a fɛ ka an ka du kɔnɔ a tɛmɛ. Ne nana kangarida laban kɛ. Ne Worokiya sen tɛ se yan bilen ko kangarida bilen. A ka se n denmuso ma tugun mun bɛ bɔ a la i yɛrɛ b'a ye a fɔ i denmuso k'a da mara. Ni denmuso ye dɔgɔya n bɛ s'a ma para. Aw n'an ka porte carré fantaden ninnu. Ne ye mun ko sugu ye? Bɛɛ ka t'i ka télé filɛ. Bɛɛ papa kana to ka nin mɔgɔ sugu ninnu lamɛn sa. Andile. Amba somɔgɔw don? Basi. An ce tonton. Nba. Wa. Somɔgɔw. Baasi foyi t'u la. Basi. Bɛɛ ka kɛnɛ. Nba. Basi. Tonton seri bɛ yen nɔ. Ne fɛ yan. E kan b'i ka seri d'e ma o. Seri tɔgɔ tɛ ne fɛ yan. Cogo di tan tɔ tonton? Ne y'a faamu. Kununko seri tɔgɔ tun bɛ ne fɛ yan nka bi seri tɔgɔ tɛ ne fɛ yan. I ye n ka kuma faamu. Tonton. An man kan tɛ ka sɔn k'o kɛ dɛ. E yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ne ni seri de bɛ yala. Nka ne ye nin kuma fɔ ne ɲɛna bi a bɛ kɛ jigilatigɛba de ye n bolo. Ne hakili la aw de kan k'an bilasira n'a bɛ sira jugu kan. Nka n'a y'a essayé k'a fɔ k'aw b'an fara depuis sisan nɔ ne tɛ fɛn faamu o la dɛ. A ka di ne ye ka sabali. Wa mama yɛrɛ ye kuma caman fɔ ne ɲɛna. Ne ma fili ne ma ɲinɛ. A ko ne ma waati tɛmɛna k'e ni papa kun ka di. A kun ye teri ye. A ka fɛn bɛɛ kun ye kelen. Wa a kɔnɔ kuma kun bɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Nka ne t'a ɲini k'a dɔn fɛn min tɛmɛna aw cɛ. Ne kɔni bɛ fɛ k'a to aw k'a to ne ni seri ka teriya kɛ. N denkɛ kɔnɔ mun ye kelen o de pan ɲɔgɔn fɛ. Bamanankan don n'a sɔrɔ i y'a faamu komi i ye denmisɛnnin ye. Tiɲɛ don i ba ye mun f'i ɲɛna a ye tiɲɛ f'i ye. Ne ni fakɛ an kun ye teri ye depuis an fitinin fo k'an kɔrɔbaya. Nka ko changé la ko tɛ kelen ye bilen. Nka e ye denmisɛnnin ye e tɛ se k'a faamu. N bɛ deli i ka fara n denkɛ la. I k'a to a ka denmisɛnya jabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu wɛrɛ ye. Ne sɛgɛnna ta in na dɛ. I k'a ka ala kama k'a k'i ba n'i faw kama i ka fara n denkɛ la. O de ye ne ka kuma ye k'a f'i ye. N'a sɔrɔ i ka kuma faamu. I y'a mɛn wa? Ne tɛ mankan foyi fɛ bilen. A ka ala kama i k'a k'i fa n'i ba kama i ka fara n denkɛ la. N tɛ problème fɛ. I ye n ka kuma faamu. I tulo bɛ na kɔni. Aram mun b'i la? Depuis kunun n bɛ k'i jateminɛ nin t'i kɛcogo kɔrɔ ye. N ye dumuni d'i ma i ko k'i fara ko kɔngɔ t'i la. Mun b'i la a fɔ n ɲɛna. Foyi tɛ ne na mama. Aram a mana gɛlɛya cogo o cogo i ba de ye ne ye. Mun bɛ a fɔ n ɲɛna. Mama
Kunu i ye mun kɛ a ma diya ne ye bi a ma diya ne ye sini. Kunu e nana ba sigilen sɔrɔ ka ba dɔgɔya kosɛbɛ nasɔngɔ dama kama. E b'a dɔn kɔrɔlen ni ba ka kɛnɛ a bɛ bɔ a bɛ taa ɲini. N'i y'a ye a gɛlɛyara a ma bana de don. Ko mana gɛlɛya cogo cogo a nɔgɔyabaga ye Ala de. N'a y'a sɔrɔ an de ka dumuniko fanfɛla don i hakili latigɛ pewu. A man di anw ye yɛrɛ k'e ni ba ye ɲɔgɔn na. Ni e ni ba kɛlɛla a bɛ n'a fɔ e ye dangandi cɛ ka kan ma. Sabula an tulo bɛ don aw ka kuma minnu na o man ɲi anw ma. Aw ka kɛlɛmisɛnnin o bɛ dangandi don anw. Aram, ne ye nin mun kɛ n'i yɛrɛ de ɲɛna k'e ta kan ka wuli ka taa dɔ kɛ. Mama ka n'o fɔ ne ɲɛ b'a la n t'e tugu kɔrɔ ye ko dɔ bɛ sɔrɔ e la dɛ. Kɔrɔlen n'a ka nɔgɔ ba ma ba t'a sigi so kɔnɔ ten tɔ k'a fɔ k'a ma wuli ka taa baarakɛyɔrɔ la. Ayi ne wolola ne ma deli k'o kɛtɔ ye ba fɛ. Tile filanin de la ne ɲɛ b'a la ba sigilen don so kɔnɔ ten k'a sabu kɛ mun ye a man kɛnɛ. A ka di ne ye i filɛ ko min na i ka nin dabila wa a ka di ne ye bi fana i ka wuli i ka taa ba deli i ka yafa ɲini a fɛ. Aram, i ka kuma ye tiɲɛ. Senkɔrɔjugu ani nanfigiw olu le donna ne ni hakili cɛ. Ne kun bɛ ka baara kɛ n'o de ye. Aramu, i ka nin denmisɛnnin kuma in n y'a mɛn. N tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni. O bɛ diya n ye. Ne bɛna taa so kɔnɔ. N y'a faamu. An de papa. An tile t'a la dɛ nin ye bɔtɔla ye min. Ne kun taara an terikɛ Sedu ninnu fɛ yen o. Jɔn fɛ yen. Ba taara mɔgɔ ye i bɛ tila k'a sɔrɔ du kɔnɔ yen nɔ. Keyita A kɛra cogo di? a kɛra cogo di ta la dɛ n'i b'i ka mɔgɔ lankolon la i b'a kun ta ka bɔ ne kan. Ne b'a fɛ ne ka fara ne ka denbaya la mun ne denkɛ se fɛ yan nɔ mɛ wara ni ka kun ka ti Keyita ɲama t'o la o. Ne bɛ datugu ala ti mɛn. E bɛnkɛ, sabali san. Mɔgɔ bɛ se ko dɔ la i kan k'i tɔtɔ. E bɛna ci ne bolo yan ne nɔ tɛ o. E nɔ tɛ jɔn nɔ de don i tɛ k'i kolonkolon ne den la ne ka nafolo kama i t'a fɛ ka n ka nafolo yɛlɛma ka k'i yɛrɛ ta de yan. I dun ye sabali ko Keyita n'i ma sabali ni kabako siri la. Bɛnkɛ, a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen ma cɛ e dun ka sabali. O f'i yɛrɛ ye nɔ ye ne taara. Ala tɛ hinɛ ne la ko caman bɛ ka kɛ ne la.
Koge. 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 Aram. Dua. Koge. Dua ulisa. Koge. Dua.